Arabuw ye kuma dɔ fɔ ko man sɔbara nala maksuda ou bien man sɔbara nala murad. Ni mɔgɔ min sabalila, i ye fɛn min laɲini, i b'o sɔrɔ, walima ni mɔgɔ min sabalila, i ka laɲini bɛ d'i ma. An bɛ diinɛ min kɔnɔ, ni o de ye silamɛ diinɛ ye, mɔgɔ ti kɛ ala jɔn ye ka kɛ alijinɛ dunge ye f'i ka limaniya. O limaniya fana, ni 100 don, sabali bɛ 50 de ta a la. Asaburu shatrul iman. Ni limaniya kɛra 100 ye, sabali kelen bɛ 50 ta a la. N'i ye kuranɛ fana lajɛ, sabali taa ni ka seginna kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 114. I b'a lajɛ o la, kuranɛ yɛrɛ soran ye soran joli ye? Kuranɛ soran bɛ taa soran kɛmɛ ni soran 14. O tuma na, n'i ye sabali nanen ye kuranɛ kɔnɔ fo siɲɛ 114, a kan ka dɔn sabali ye mun ye. Bato minnu fɔra kuranɛ kɔnɔ, seli, jaka, hiji, sarakati bɔ, i bɛ taa sɔrɔ sabali taa ni ka seginna ka caya ka tɛmɛ a bɛɛ kan, olu minnu ye batow ye. Donc o b'a jira k'a fɔ hali an bɛ sunkalo min na nin ye, n'i ma sabali, i tɛ se ka sun. Seli min n'an bɛ taa kɛ misiri la, n'i ma sabali, i tɛ se ka seli. Nafolo min bɛ yen n'an b'a ta ka ɲɛsin Makan ma, n'i ma sabali, i tɛ se ka hiji kɛ. Bon, o tuma na, diinɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sabali de kan. Ni sabali tɛ a min na dɔrɔn, diinɛ sira kan. Ala fana bɛ min ta ka sin a ka kira ma, n'o de ye ala kira ye, sallallahu alaihi wasallam, a bɛ fɛn min ta ka kun jɔ ala kira la kumakan na walima batow la, i bɛ taa sɔrɔ ni sanu lengen bɛ o batow la, a bɛ min kun jɔ sira la, o de don, walima ni sanu longon bɛ o jogow la, a bɛ min ta ka kun jɔ kira la, o de don. O tuma, an bɛ ala lajɛ, a ye mun fɔ kira ma? A ko kuranɛ kɔnɔ: fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Muhamadu, sabali. Ulul azmi minnu tɛmɛna, olu sabalila cogo min na, e ka sabali ten. A bɛ tila k'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ tuguni: wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. An ka ɲɔgɔn ladi ni tiɲɛ ye, ka tila ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye. A bɛ tila k'a fɔ tuguni kuranɛ yɔrɔ dɔ la ko ala bɛ sabalibagaw ka baraji dafalen ta k'a d'u ma bighayri hisabin, k'a sɔrɔ u ma fɛsɛfɛsɛ. Yɔrɔ lahara, n'a fɔra ko an ka fɛsɛfɛsɛ, a ma nɔgɔ. Munna i ye nin kɛ tan? Munna i y'a fɔ tan? Munna a kɛra tan i ɲɛ na? Munna i ma kuma? O ye lahara fɛsɛfɛsɛ ye. Mais ala tigɛra a ka kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ minnu sabalila, olu ka baraji bɛ ta k'a d'u ma lahara don, k'a sɔrɔ u ma fɛsɛfɛsɛ. Kumana, an b'a f'i ye, mɔgɔ dɔw bɛ kuranɛ na, ala y'olu ɲɛfɔ an ɲɛna ko mizani ti jɔ olu ye, la yuqimu lahum wazanan, mizani ti jɔ u ye. Donc sabalibagaw bi o la. Yarabi, ala ka sabali di an ma. Sabali ye fɛnba de ye. Mais diinɛ kɔnɔna na, sabali bɛ tila tila yɔrɔ damadɔ ye. N bɛ se ka saba di ma a la: asaburu ala ibada, wa saburu ala maasiya, wa saburu ala bala. Ni sabali saba: ka sabali ala batoli kɔrɔ, ka sabali ka ala bato. An bɛ nin sunkalo la sisan, mɔgɔ bɛ se ka don so kɔnɔ, kɔngɔ b'i la, minɔgɔ b'i la, i ɲɛ bɛ ji ɲuman na i tɛgɛ kɔnɔ, i bɛ ji ye, foyi ti e kɛ ka kari ka ji in ye ka to yen fɔ sabali. I bɛ sabali kɔngɔ de kɔrɔ, ka sabali minɔgɔ kɔrɔ, fo tile bɛna taa bi waati min na. Donc sabali ti mɔgɔ min na sun na, o ka sun tɛ se ka laban, parce que tile bɛ gan ka se yɔrɔ dɔ la, n'i ye seau fa ka don ɲɛgɛn na k'i bɛ t'i ko, e kɛn bɛ ka fini bila ɲɛgɛn koko la, maa tɛ yen. O tuma na, ni sabali y'i jɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ye, i b'i kɔnɔ fa ji la k'i da jɔsi, i bɛ bɔ, jɔnni b'a dɔn? Donc o tuma na, sabali n'a ye adamaden sɔrɔ hali sun na, i bɛ sun kɛ k'a dafa, i bɛ sabali ka waati fana kɔnɔ. Bon, hiji fana b'o cogo la. Ni mɔgɔ min sabalila, nafolo ye muso kɔnɔ si de ye, mais ka kari nafolo kɔ k'a ta k'a di avion billet la ko ne bɛ taa hiji, ni sabali ti i la, o fana ti ɲɛ. Donc ka sabali ka Ala bato, ani ka sabali musiba kɔrɔ, masiba kɔrɔ. Balawu ye i sɔrɔ, tɔɔrɔ dɔ y'i sɔrɔ, ka sabali. O de la an balima dɔ kun bɛ yen, den b'a bolo. Den min b'a bolo, a jigi bɛ den kan. Den waati dɔlama bɛ yen, a bɛ giri fa kan cogo min na, a bɛ giri ba kan ten. Den kun b'o cogo de la, mais den in bɔra ka taa tulonkɛ kɛ a denmisɛn ɲɔgɔnw fɛ. Den binna k'a kan kari. U nana fɔ a ye ko a den karila, kan karila. A y'a tɛgɛ ja, a ko Ala min y'a di yan, o Ala de y'a minɛ. O tuma na Ala ta don. Bon, ni sabali tɛ, adamaden ti o sɔrɔ. Donc o la, balawu mana i sɔrɔ, bana jugu mana i sɔrɔ, ka sabali a kɔrɔ. Ni mɔgɔ sabali la, bana dɔ b'i la, aa, ni sabali y'i jɛ a kɔnɔ dɔrɔn, e ye subagaw nɔ don, e wɔkulɔninw y'a kɛ tan, e jinɛw don. Bon, mais ni adamaden sabalila, i bɛ fɛn bɛɛ ta k'a da Ala kan. Donc ka sabali balawu kɔrɔ, o ye a dɔ ye. Ka sabali alakota kɔrɔ, i bɛ se ka dulɔ buteli ye k'i da fa a la, i b'a min cogo min ka di i ye, k'a ye k'a to yen, ka sabali. Kumana sabali damadɔ, n bɛ se ka saba min d'i ma, o y'o ye. Mais global la, sabali ti adamaden ka fɛn o fɛn na, o ye fu de ye. Kumana n'an sabalila ka Ala bato, an bɛ nafa sɔrɔ. N'an sabalila ka Ala ɲini, an bɛ nafa sɔrɔ. N'i taara i ka baarada la, denmisɛnnin donna kalan na, i y'a don kalan na pour que a bɛ se ka taga ɲɛfɛ. N'a sabalila kalan kɔnɔ, a bɛna se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ f'a bɛ sigi biro kɔnɔ. Muso fana b'o cogo la. Muso min donna furu la, n'a sabalila ka furu tɔɔrɔ muɲu, ka furu baara muɲu, o muso den a bɛ muso bɛ tila ka sigi a den o suma na. Kumana sabali ye fɛn dɔ de ye. Ni an ka adamadenya lajɛ, sabali bɛ komi kunkolo, n'a tɛ yen dɔrɔn, foyi ti ɲɛ. O tuma na, n'i ko an ka kuma sabali kan, waati kuntala surunya kama, nin ye a belebele dɔ ye. Hali bi, Ala ka sabali di an ma. Alhamdulilayi rabbil alamin. An ka seku bɔra ka kuma sabali kan kosɛbɛ, an bɛɛ ye faamuya sɔrɔ a la. Nka hali bi an tɛ fara a la, an bɛna ɲininkali wɛrɛ min sɛbɛn a la toujours sabali kɔnɔna la. N'i y'a ye an ka hadamadenya kɔnɔna la, kuma dɔw la a bɛ fɔ mɔgɔ dɔw ma ko sabali sabali. Kuma jumɛn de la a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko sabali? Alhamdulillah, a diyara n ye kosɛbɛ. Sabali ti fɔ nɔgɔman kan, o de la sabali ma nɔgɔ. Ala kumana kan kurana kɔnɔ, n y'a f'i ye cogo min na, fo siɲɛ 114. Sabali ma nɔgɔ dɛ, sabali ka girin kojugu. A bɛ fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma ko sabali, sabali bɛ kɛ adamaden fɛ joko de la, tɔɔrɔko de la. Sabali bɛ na yɔrɔ mun na, a ma nɔgɔ. Ka miliyo ta k'a di e ma, a Seyidatu, miliyo filɛ nin ye, an tɛ sabali fɔ k'o d'i ma dɛ, parce que o ye hɛrɛ ye. K'a fɔ e cɛ sabali ka miliyo minɛ sa, ayi, sabali t'o la. N'i ko hɔn dɔrɔn, o y'a sɔrɔ a minɛna. Mais sabali, i ka nin fura in minɛ, o y'a sɔrɔ i degunna. Sabali, i ka to nin yɔrɔ in na, o y'a sɔrɔ i degunna. Donc sabali bɛ ɲini adamaden fɛ degun kɔfɛ. Mais a ka ca Ala fɛ, ni mɔgɔ sabalila o tɔɔrɔ ninnu kɔrɔ, i sago bɛ sɔrɔ. N'i ko Ala kira tile, o ka jan. Seyid Sherif Usman Madan Haidara, o tile la, an b'o de la nin ye, o tile de b'an kunna. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, leader bɛɛ tɔgɔ la, Haut Conseil islamique bɛɛ tɔgɔ la, Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la. Don tɛmɛna, n'ale kun wulila k'a bɛ taa sigi ka wajuli kɛ, a kun bɛ minɛ ka taa don kaso la. Mais a sabalila. Bi a kɛra cogo di? Donc adamaden, ni sabali kun jɔr'i la sira o sira kan, n'i sera ka sabali sabali kɔrɔ, k'a tɔɔrɔ muɲu, ka kumakan jugu muɲu, ka sabali yɛrɛ de, i sago ye mun ye, i b'a sɔrɔ. N y'a fɔ aw ye waati dɔ la, ale ka kasɛti n'a kun suyara dɔrɔn, direct i bɛ minɛ ka datugu. Diɲɛ jogo bɛɛ fɔra a ma, a nɛnina, a tɔɔrɔ la, fɔ N'a kun dara so kɔnɔ, n'a bɛ bɔ ka taa wajuli kɛ, musokɔrɔba tun b'a fɔ: Usumani, sabali. Usumani, to yan. Usumani, u y'i janfa. Usumani, a bɛ tan, a bɛ tan. Degun minnu b'a kan, a sabalila degun ninnu bɛɛ kɔrɔ, fo Seyidina Ali nana fɔ a ye sugo la don dɔ ko n'a ɲagamina, a fɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Bɔn, nin ma kɛ k'a lafiyalen to dɛ. N'a bɔra k'i jɔ da la dɔrɔn, polisi mobili dɔ bɛna ta. N'a nana don so kɔnɔ dɔrɔn, mobili wɛrɛ bɛna ta. A laban, hali ni kiliyan nata, minnu mako bɛ diinɛ ɲininkaliw la a bolo, ani minnu mako bɛ mako wɛrɛw la, dugawu la, n'o dɔw ka mobili kun jɔra dɔrɔn, denw bɛ boli ka taa fɔ a ko mobili nana, parce que a sera yɔrɔ dɔrɔn, denw yɛrɛ kun t'a dɔn ko mobili yɛrɛ bɛ yen ni polisi mobili tɛ. Mais a sabalila o kɔrɔ, o a sabalila o kɔrɔ. Bi, sabali kosɔn, o kɛra contrôle ye. Bi, n'a yɛrɛ ma kuma, a ti ɲɛ. Fɔlɔ, n'a kun kumana, a bɛ kaso kɛ. Mais bi, n'a ma kuma, a ti ɲɛ. Mais a ye bi jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo di? Sabali, sabali de ye bi jɔyɔrɔ se a ma. Bɔn, a y'o fana nafa dɔn. Seyidu Usman Sherif Madani Hayidara, n'a ye kumakan 100 f'i ye, 50 kɔni, o bɛ kuma sabali kan. A ye sabali, a ye sabali. O de kosɔn, n'ale ko an ka sabali dɔrɔn, an b'a ye sabali ka ɲi, parce que ale sabali la, o de y'ale se nin yɔrɔ in na. Donc a bɛ fɔ adamaden ma ko i ka sabali gɛlɛya de kan. Tɔɔrɔ min b'i kan, sabali a kɔrɔ. Muso degunna furu kɔnɔ, sabali a kɔrɔ. Kalanden degunna kalanyɔrɔ la, sabali. Dutigi degunna, sabali. Kana haramu ɲini ka don i ka denbaya la. Sabali, sabali, sabali. Ni adamaden sabalila dɔrɔn, sabali bɛ taa laban hɛrɛ de la. O de la, o b'a fɔ an ye bamanankan na ko sabali bɛ si bɔ sɛfan na. O kɔrɔ ye di? Ni i ka sɛ ye fa da, n'i ma sabali, n'i ye sɛfan ta k'a bila tulu la k'a yɛrɛ ka dun, sɛdennin sima kɔni, i t'o ye. Ɔ, n'i ye sɛfan balabala k'a dun, sɛdennin sima, i t'o ye. Mais n'i sabalila sɛfan kɔrɔ k'a ye k'a to yen, sɛfan bɛna si bɔ. A bɛ si bɔ cogo di? A bɛ tɔrɔ. Donc o la, a bɛ fɔ adamaden ma k'i ka sabali tɔɔrɔ bɛɛ kɔfɛ. Sabali kana Ala kota, sabali Ala bato, sabali tɔɔrɔ kɔrɔ, sabali kan'i ta sara. Ni mɔgɔ sabalila, Ala ye maa damadɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ ko olu yɛrɛ ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ yaala la. Aw kameramaniw bɛ ɲɔgɔn fɛ yaala la cogo min na, mɔgɔ damadɔ bɛ yen, olu ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ten. N'i y'olu ye dɔrɔn, i ye Ala ye. O dɔ ye jumɛn ye? Inna Allaha ma'a sabirina. Ala ni sabalibagaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc o la, jɔyɔrɔ bɛɛ la, min ka bon n'a jɔyɔrɔ bɛɛ ye, o de ye Ala fara bɛ minnu kan. Jɔn kan ka i jija ka fara olu kan. Surtout an ka jamana bɛ yɔrɔ min na sisan, sabali, n'i taara diinɛ sira kan, i bɛ nafa sɔrɔ a la. Sabali, n'i taara adamadenya sira kan, i bɛ nafa sɔrɔ a la. Sabali, n'i taara jamanajɔ sira kan, i bɛ nafa sɔrɔ a la. Jamana bɛ yɔrɔ min na bi, jamanadenw bɛɛ mago bɛ sabali de la. Ni mun ma sabali, Ala ka sabali d'o ma. Jamana faamaw mago bɛ sabali fana na, parce que sabali, n'a ye baarada sɔrɔ, baarada bɛ taga ɲɛ. O kɔrɔ ye di? Ne kan ka n ka baaradenw ka sara di u ma. Ni sabali ye ne jɛ, ne bi maa 2 niyɔrɔ ta, parce que sabali bɔra ne na kaban. N kan ka sabali ka ko ni n ta ye. Sabali de bɛna ni kari ye. Donc min bɛ ne bɔ, ne b'o de ta. Mais ni sabali ye ne jɛ dɔrɔn, n bɛ maa 2 niyɔrɔ fara n ta kan. Tuma na, baara yɔrɔ bɛ tiɲɛ, o ti laban ka kɛ hɛrɛ ye ne fana ma. Donc o la, hali jamanadenw mago bɛ sabali la bi. An ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, Ala ta kɔfɛ, ka sabali ka jamana in jɔ, ka sabali ka ɲɔgɔn kanu, ka sabali ka ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ku. N'o kɛra, an mago bɛ min na jamana ka ɲɛtaga la, an bɛ ɲɛ sɔrɔ o la. Yarabi, Ala ka sabali d'an ma. N'an taara diinɛ sira fana kan, kalanden, sabali i ka kalan. Karamɔgɔ, sabali i ka darisu di kalandenw ma a ɲɛ kan. Silamɛ, sabali i ka sunkalo sun. Muso, sabali tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Yɔrɔ nin waati in na, ni 3 heures ko 15 heures sera ka ban dɔrɔn, a kɛra baara ye. Maa min bɛ se ka gɛrɛ tasuma da la o waati la, o ka dɔgɔ. Mais muso, sabali i ka gɛrɛ ka suntigɛ dilan ka di mɔgɔw ma. Foyi tɛ sabali kɔfɛ ni hɛrɛ dama tɛ, sabula Ala yɛrɛ ye a ka kira wajuli ni o ye, ko kira ka sabali i n'a fɔ ulul azimuw sabalila cogo min na. O kɔ tɛmɛnen kɔ, a tilara k'a fɔ sabalibaga ka baraji bɛɛ bɛ dafa k'a d'a ma, k'a sɔrɔ a ma fɛsɛfɛsɛ. Kumana hali an danna ni aya 2 ma, mɔgɔ kan ka sabali ɲɛɲini, ka sabali dɔn. N'i y'a dɔn fana, ka tila k'a minɛ. N'i sabalila, i b'i ka laɲini sɔrɔ. Yarabi, Ala ka sabali d'an ma. An bɛ an ka seku fo dante foli min na. Yanni kuma ka kuncɛ, folikan min bɛ an ka seku bolo ani dugawu don min b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ma, sabula jamana in bɛ gɛlɛya min na wagati in na, a dogolen tɛ mɔgɔ si la, n b'a ɲini fɛ i ka kumakan laban ni folikan ni dugawu don kɛ jamana belebeleba in ani kanubaga bɛɛ lajɛlen, fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Alhamdulillah, a diyara n ye kosɛbɛ, et puis a bɛnna n ma. An bɛ dugawu kɛ jamana in ye. Jamana in, mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ, ni mɔgɔw ye olu dɔw lajɛ dɔrɔn, jamana bɛ basigi. An karamɔgɔ Suma Sedu Madani Hayidara, ne ka jate la, a bɛ san 30 bɔ sani Mali ka jigin nin dingɛ in kɔnɔ. A bɛ san 30 bɔ, ale y'a fɔ. Bon, k'a ta o waati fana na ka bila fo sisan, a bɛ dugawu kan k'a kɛ cogo min na, a b'a la k'a kɛ ten, a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ. Donc an ka jamana solution belebele ye ale de ye. A kumana da la, o dama tɛ, ka tila k'a ka nafolo bɔ a kunna ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ, ka kalansow jɔ. Miliyɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan, miliyɔn 50 ni 60, a bɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma, ka sɔrɔdasiw dɛmɛ. Bon, et puis a b'o wulikajɔ la cogo min na, a fana bɛ kuma na n'a da ye ten, hakilimaw bɛ k'a faamu. Donc ne ka jate la, n'an ye ale ladege dɔrɔn, an bɛ bɔ jamana in dingɛ kɔnɔ, parce que n'i y'ale ka n ko mɛn yɔrɔ min na, ale ka n ko bɛ dilanni de kan. I bɛ réseaux sociaux lajɛ, i bɛ ale de nɛnikan mɛn, i b'ale de ba nɛnikan mɛn, i bɛ Hayidara de fa nɛnikan mɛn, i bɛ Hayidaralaka bɛɛ de nɛnikan mɛn, mais i t'ale mɛn maa si la ko n ye n ta sara i la. Donc a y'o sabali min ta, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a to jamanaden bɛɛ k'a ladege o la. N'o tɛ, minnu bɛ an karamɔgɔ nɛni n'a ko an ka sabali, ni ale ko ale yɛrɛ kana nɛni kɛ, et puis ale kana dɔgɔyali kɛ, ale ka sira di dɔrɔn ko a ye nin tigi dɔgɔya dɛ, o jaabili ale kanubaga dama fɛ, fiɲɛ b'o tigi ta ka bɔ yan ka taa yɔrɔ la, o ti yen bilen. Mais ale y'o fanga to a la. Hali bi nɛni modèle kura bɛ bɔ ka sin a n'a ka denbaya ma hali bi, mais a ko an ka sabali. Donc o la, ni an sabalila, an sago bɛ sɔrɔ. Ala y'o sabali min di a ma, yarabi, Ala k'a di jamanaden bɛɛ ma. Minɛn min b'a la fana ka sin jamana ma, n'o ye jamana jɔli ye, ale n'a ye ɲɔgɔnna caman, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ɲɛ u bolo. Jamana yɛrɛ fana kalifa an bɛ minnu na, an b'a ɲini Ala fɛ, jamana in, Ala k'a ɲɛ u bolo. Ka aw yɛrɛ fana fo, minnu fana bi sabali nin waati in na k'u ka wari bɔ u kunna ka taga suntigɛ san ka taa n'a ye misiriw la, parce que seyida, i b'a dɔn, maa caman bɛ yen bi, moyen ti u bolo ka suntigɛw labɛn, o caman de bɛ taa misiri la. Donc sabalibaga minnu fana bɛ sabali ka nafolo bɔ u kunna ka tobili kɛ ka taa bila misiriw la suntigɛ kuma fɛ, yarabi, Ala ka dɔ fara sabali ninnu bɛɛ kan. An bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barika da. Mɔgɔw ka laɲini ye mun ye Maliko la nin sunkalo in na, Ala kana kɛ mɔgɔw ta ye, Ala k'a kɛ Ala ta ye, parce que depuis sunkalo ma jɔ, mɔgɔw yɛrɛ ye gɛlɛya yɛrɛ ta k'a jɔ sa. A ɲinan sunkalo ka gɛlɛn, ɲinan sunkalo nɔgɔya t'a la. Ayi, ɲinan sunkalo bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ sunkalo bɛɛ kan, o daminɛna kaban. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Teleso baarakɛla bɛɛ lajɛlen, an bɛ u bɛɛ fo. An bɛ foli sigi ka jigin Sirifila duba kɔnɔ. An bɛ a ɲini Ala fɛ, yarabi, Ala ka du in jɔlen to, Ala ka barika don a la. An b'aw fo k'aw barika da. An b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛ an ka